wolofila fiɲɛ sira radio savar fm dɔnniya kumaso i n'a fɔ a tɔgɔ bɛ a fɔ cogo min na kumaso kelen min ni a nana ka dɔnniya wara ni ko dɔnni o kɔnɔ ka dun bɛɛ lajɛlen ni dɔnko don diɲɛ sosigi ale kɔnɔna na a ka dɔn seko ani dɔnko o kɛnɛ fana dayɛlɛtɛ don savar media ale sanfɛ an ka chaîne YouTube fara an ka page Facebook kan ni o ye Carrefour Musical chaque mercredi nɛgɛ kanɲɛ 16 ntɛnɛma gosi a jɛmukan ye ale bɛ labɛn ka lase Savar FM ale jabarani siraw bɛɛ lajɛlen kan aw denkɛ ani aw balimakɛ Sirdamele Sidney ale fɛ muso k'a fɔ k'ale défenseur des femmes bi an ka dɔgɔkun mɔgɔ welele o bɛnna a ka dɔn Paris jelimuso ma jeli Batoma Kuyatɛ a yɛrɛ ye kumaso nɔrɔmɛ sɔrɔ ka ban inshallah Batoma ye jɔn ye ka bɔ joona Batoma bɛ se mun na a dɔnkilida kan ka di wa an bɛna o bɛɛ lajɛlen dɔn an ka fiɲɛ siraw n'an ka jabarani siraw kan k'aw ladonna k'a fɔ aw minnu yɛrɛ fana bɛ k'an lamɛn an ka fiɲɛ sira kan nin waati na 91.7 a ka labɛnw sabati ka bila an bɛna kuma di aw yɛrɛ ma ka kuma to aw bolo aw fana k'aw ka ɲininkaliw sɛmɛ Batoma na an ka nɛgɛjuru sira fɛ o min ye 84 a bɛ 52 22 22 a ye nɛgɛjuru labɛn ka bila ɲininkali bɛ maa o maa bolo walima i ka dɔn k'a fɔ a y'aw ka donbolo yɛrɛw labɛn ka bila a bɛna donbolo min kɛ Batoma ye inshallah ni jɛmukan in kɔnɔ sabula sanga ni waati bɛɛ lajɛlen jɔkun an b'a lajɛ ka wele bila Mali artiste ba dɔ ma dɔgɔkun an b'a lajɛ ka wele bila Mali cantiribola ba dɔ ma chaque mercredi an bɛ wele bila Mali seko ani dɔnko walankataba ba dɔ ma yaasa a bɛ ka dɔn a kana ɲɛfɔli kɛ an ye a yɛrɛbakun kan walasa bi ka an ka jaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Dramane Jire ale na a ka jamakulu jijalen don caméra la nin waati na n b'a dɔn a jaw kɔni b'a ka cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ an minnu fana bɛ ka an filɛ ka ɲin'aw fɛ a ka partager a y'a partager maximum de partage nɛgɛw kɛrɛfɛ i ka dɔn Kalu Magasuba o la kuma in ji tɛ caya n'a ma ye k'a fɔ an ye a bɛ ka dɔn sigiyɔrɔ min na an ka plateau ba in kan Batoma i n'a fɔ Savar FM studio yɛrɛ b'a fɔ cogo min na studio Bamusa Jara awa kiki bisimila i bisimila Savar FM ale plateau ba in ale sanfɛ ka folikan fɔlɔ an lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen na. Ok, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me bɛɛ fo, me radio Savar mɔgɔw fo. Sani ka kuma daminɛ fɔlɔ me barika da Ala ye, Ala min y'an bɛɛ da, ka barika da kira ye, ka barika da n fa ni n ba ye, ka barika da n bɔkolo bɛɛ ye, ka aw fo radio baarakɛlaw. A diyara n ye. Parce que bolo tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ, n'i y'a mɛn artiste aw de bɛ anw dɛmɛ k'an kɛ artistes ye. C'est vrai. N ka foli belebeleba bɛ aw ye kosɛbɛ. A diyara n ye. N'an lamɛnbaga bɛɛ. Bɛɛ lajɛlen fo. Batoma ayiwa i yɛrɛ k'i bisimila i yɛrɛ fana foli don san'an ka don an ka jɛmukan kɔnɔ i labɛnlen don kosɛbɛ. Merci o diyara i Danbele. Kosɛbɛ i labɛnlen don kosɛbɛ. Awɔ n labɛnnen don. Batoma bɛ forme na bi Batoma bɛna kanubaw ɲɛnajɛ bi donc dɔnkili caman bɛ Batoma kɔnɔ a bɛna min da an ye yan ani fana ɲininkali caman bɛ an yɛrɛ bolo an bɛna min sɛmɛ i la kɔrɔ b'a jira Batoma i sigi ka ɲɛ dɛ ka da kan n'i nana plateau ba in sanfɛ yan a bɛɛ bɛ ɲɛfɔ yan an tɛ bɔ foyi kɔrɔ wa n'an tulo donna fɛn fana an b'a bɛɛ ɲininkali sɛmɛ i la inshallah sani an ka don an ka ɲininkali kɔnɔ an b'a fɛ k'a dɔn Batoma Jeli Kuyatɛ yɛrɛ ye jɔn ye. Ok, ni ye ɲininka o la o diyara n ye ne de ye Batoma Jeli Kuyatɛ ye ka bɔ Kumakara o bɛ fan jumɛn? Kumakara a bɛ Sibi fan fɛ. Sibi o ye Maninkadugu ye dɛ. Maninkadugu awɔ. D'accord. Sibi n'i tɛmɛna Sibi la i bɛ don Narena n'i tɛmɛna Narena la. Kumakara. Batoma ye Kumakara ye mais bi an y'i ka jaw ye fan caman fɛ i yɛrɛ kun tununa maliyɛnw na kosɛbɛ Batoma bɛ min bi yalima Batoma bɛ Kumakara halisa waati ma Batoma sigiyɔrɔ bɛn bɛ yɔrɔ jumɛn ma bi an bɛ don min na. Ala ye ne sigiyɔrɔ bɛn Faransi ma. Faransi. Faransi dugu jumɛn kɛrɛnkɛrɛn ma. Paris. I bɛ Paris. Awɔ capitale yɛrɛ kɔnɔ. O kɔrɔ b'a jira Paris jelimuso de bɛ yan. Awɔ Paris jelimuso de bɛ yan. Parikaw ka kɛnɛ. Awɔ. Batoma n b'a dɔn k'a fɔ i nana an sama ka bɔ Paris. Sani an ka sama sɔrɔ yan. Awɔ. Batoma maaw ko n'an y'i sɔrɔ kumaso in kɔnɔ yan. N'an y'i sɔrɔ an ka plateau ba sanfɛ. Awɔ. An ka ɲininkali caman sɛmɛ i la. O ɲininkali dɔ ye Batoma bɔra jɔn na. I bɛ se k'an jaabi wa? Ne bɔra ne faw ka ca ne baw ka ca. Ne kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne bɔra Alu Kuyatɛ la. Alu Kuyatɛ Marisira Kuyatɛ o ye mɔgɔ ye min tɛ mɔgɔ dogolen ye Sanukɛ Kuyatɛ cɛ ani Bala Kuyatɛ Kanumawule Kuyatɛ ɲɛsi de ye ne ye voilà donc ni ko Kumakara fana i b'a fɔ Ɲagaso la
ani soso balatigi mɔden de ye ne ani soso balatigi ye ma ne jawara den kɔrɔlen den aja jawara ne faw ka ca ne baw ka ca a bɛɛ tɔgɔ tɛ se ka fɔ voilà Batoma mais an kɔni a bɛ fɔ ne ma dɔkala jeliw voilà ne ni Kanuma Wule Kuyate bɛɛ ye jeli bonda kelen ne ba de ye Kanuma Wule Kuyate banicinin ok kɔrɔba yira Batoma bɔra jeli bonda de la soso bala b'anw de fɛ yen d'accord Batoma bi i bɔra ka maakɔrɔ caman tɔgɔ fɔ minnu ni ngaraw don u lakodɔlen don kosɛbɛ ni yɔrɔ la an bɛ foli di Kanuba yɛrɛ ma Kanuma Wule an ma chance sɔrɔ ka ala sɔrɔ an ka plateau sanfɛ mais inshallah don nataw la an bɛna wele bila a yɛrɛ fana ma Batoma bɛ sira jumɛn de kan bi artisiya domaine kɔnɔ ne bɛ musique tradi moderne de kɛ voilà tradi moderne donc c'est comme musique traditionnelle mais mélangée avec de la modernité d'accord donc an ka laadala fɔli Batoma ye o de ta ka tubabu nanzara fɔli fana fara kan voilà ka o mélange kɛ o ɲagami d'accord o hakilina nana cogo di bon hakilina nana cogoya min na parce que n'i bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛla la a man nɔgɔn et puis fana diɲɛ ye yɛlɛma so de ye oui c'est vrai voilà pur traditionnel tɛ marché actuellement o kun ye fɔlɔ de ye sisan n'i ma i ka musique moderniser dɔrɔn i t'i lamɛn fika moderniser voilà c'est ça o kɔrɔ b'a yira musique moderne a bɛ ɲini k'an ka traditionnel bin a y'a bin koyi a y'a bin n'a dɔn ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ni sumunkɛ yɔrɔ ninnu tɛ tradi lamɛn man di tuguni dɛ ok fo sumunkɛ yɔrɔ Batoma Jeli Kuyate mais e yɛrɛ fɛ mun nana n'o ye n y'o de fɔ diɲɛ tagabolo de nana n'o ye plus diɲɛ bɛ yɛlɛma bunahadamadenw fana i n'a fɔ diɲɛ bɛ yɛlɛma diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw de bɛ yɛlɛma sinon diɲɛ kɔni b'a cogoya la dɛ b'a fɛ ka fɔ bi mɔgɔw ka teli an ka tradi voilà mɔgɔw ka yɛlɛma tagabolo de bɛ k'a kɛ d'accord awɔ bi mɔgɔw ka tagabolo ok waati yɛlɛma ani bi mɔgɔ yɛrɛ ka nisɔndiya bɛ niveau min na jusqu'à ce que an ka laadala fɔlifɛn minnu bɛ yen u b'a ka ɲinɛ o kɔ o de y'a to Batoma yɛrɛ a kanu bi ka taa moderniser dɔɔni Batoma bibi na i bɔra jeli bonda la mun kama Batoma Jeli Kuyate e ma to jeli gamu kan bon i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na kow taacogo de y'a kɛ bon ni kow bɛ ka taa cogoya min na an obligé don ka tugu kow taacogo kɔ parce que n'i ma tugu kow taacogo kɔ e bɛ dɔnkili da mɔgɔ minnu kama ni min ka d'u ye i b'o de kɛ voilà parce que i tɛ dɔnkili da i yɛrɛ ye o i b'a da public dɔ de kama min ka d'olu ye i b'o de kɛ c'est vrai d'accord Batoma an y'o faamuya radio ye Savoir FM ye i yɛrɛ studio nɔrɔma ye studio kɔnɔna damu ka bon kosɛbɛ kelen duman bɛ ka an fifa technicien nisɔn ka di a baarakɛlaw nisɔn ka di wa an bɛɛ denmisɛnnin ɲɔgɔn kan promoteur yɛrɛ fana nisɔn ka di denmisɛnnin fana don entrepreneur ba don a cɛsirilen don baara ka yiriwali la bibi na ani denmisɛnw bɛ se ka baara ɲuman sɔrɔ cogo min na an ka promoteur an bɛ foli d'a ma nin yɔrɔ la directrice fana o fana nisɔn ka di o fana ye musolaka ye donc radio ɲɛmɔgɔya bɛ musow de bolo an b'a fɛ fɔlɔ Savoir FM lamɛnbaaw ani Savoir Media filɛlibaw olu k'a dɔn k'a fɔ ko Batoma Jeli Kuyate bi yan ko ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ Kanuma Wule a nɔrabila bi yan u k'a dɔn k'a fɔ Bala Kuyate ninnu olu minnu n'olu ye maakɔrɔw ye k'a dɔn k'a fɔ k'u ye fɛn dɔ fɔ Batoma ye k'i kan labila dakuruɲɛ kelen pe an lamɛnbaaw n'an filɛlibaw bɛɛ lajɛlen ye ngara tigini ngara tama hadiyaraula Savoir Media amagoyaula kele ufe awya muta awya faga anfa kele ayiwa an bɛ tɛgɛrɛ dɔɔni fɔ o la Batoma Jonko ala jeliya kan bi da i dɔnkilida kan ka di an ka maa caman de b'a fɔ bi ko fɔlɔ dɔnkilida ani bi dɔnkilida ko kelenw tɛ yalima k'a fɔ Batoma bɛ se ka danfara jumɛn fɔ an ye fɔlɔ dɔnkilida ani bi dɔnkilida kan tiɲɛ don kelen tɛ parce que diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw yɛlɛmana i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na kow changera
donc ni ko changera bon an fana obligé de no ka tugu ko e ma ya manogo mundi be kunu dongli dani bi dongli dace bon kunu dongli da nye an metradi ke jiliya yɛrɛ de kun be kunu mais sisan jeliya fanga bɛ ka dɔgɔya dɔɔni a bɛɛ bɛ ka kɛ modernité bon bɛɛ bɛ ka na ni ka style ye quoi surtout rappeur ninnu fana b'a la a ma nɔgɔn quoi voilà nouvelle génération ok d'accord olu fana nana n'u ka style ye ok ni kunu an ka jeli kɔrɔbaw ta k'a lajɛ ka bitaw fara ɲɔgɔn kan Batoma yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an ye i ka idole ye jɔn ye i ye jɔn kanu ka sɔrɔ ka musique moderne daminɛ Batoma b'a fɛ ka kɛ jɔn ye Batoma Jeli Kuyate i b'a fɛ ka tɛmɛ jɔn na n'i bɛ k'o ladege bi bon ne kɔni bɛ min lamɛn kosɛbɛ n fitinin o ye n cousine ye Batoma Sissogo awɔ ale ka dɔnkili kun ka di n ye kosɛbɛ surtout ale ye dɔnkili dɔ da an ka dugu la n b'o o da kosɛbɛ Batoma Sissogo d'accord Jeli Batoma o tɛ awɔ Batoma Sissogo d'accord an tɛ kɛlɛ fɛ kumakara kalifa an tɛ kɛlɛ fɛ namarama kalifa mais i n'a cɛla bɛ cogo di bi ne cousine de don cousine directe de don mais bi an bɛ don min na yalima a b'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ bakun ka di e Batoma ye wa bon comme c'est la famille a b'a kalama oui a b'a kalama parce que ni ala ka hinɛ n fa la ni n fa delila ka taa fu ka so donc a taara ye yira la tout ça o kumana a b'a kalama elle sait mais wagati mɛnna dɔɔni dɛ d'accord Batoma bɛ se k'a fɔ an ye bi album joli bɛ a bolo sugu la kelen n bɛ ka filanan de labɛn comme en même temps n bɛ fɛn wɛrɛw fana n'a senkɔrɔ d'accord voilà donc ni sisan album ko fana c'est plus album tɛ marché i b'a fɔ fɔlɔ fana hali ni y'a ye an bɛ album kɛ komi an bɛ kɔfɛ c'est pour avoir des tournées sinon artiste minnu bɛ yan c'est rare k'u ye album dilan na voilà parce que tɔnɔba t'a la tuguni sur le marché téléchargement ni fɛnw mais Batoma ye album fɔlɔ min kɛ nin ye n'o b'i bolo o baaraw kɛra kɛcogo jumɛnw na bon n y'olu baaraw kɛ filanan in kɔni na n bɛ k'o kɛ kɔfɛ n ye dɔ kɛ yan an bɛ ka dɔ kɛ kɔfɛ n taara Ameriki fana ka dɔ kɛ yen ka dɔ kɛ Paris kɔrɔba yɛrɛ Batoma Jeli Kuyate yɛrɛ bɛ ka yala jamanabaw ni ɲɔgɔn cɛ Ameriki Paris ainsi de suite i kɛlen ka album labɛn k'a bila yalima ka fɔ i ye gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ album labɛn na ani gɛlɛyaw kɔfɛ nɔgɔyaw kɛra jumɛn ye i bɛ se ka i da don olu damadɔ la pour que artiste minnu bɛ yen n'olu tulo bɛ an kana a ka di u yɛrɛw fana ye u ka album labɛn u k'a dɔn k'a fɔ baara min bɛ album labɛn na u k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ a kɔnɔ gɛlɛyaw bannen kɔfɛ u k'a dɔn fana nɔgɔya minnu bɛ a kɔnɔ bon album baara ma nɔgɔn album baara ma nɔgɔn parce que o tun ye siɲɛ fɔlɔ de ye ka don musique domaine kɔnɔ professionnellement donc a gɛlɛyara n bolo dɔɔni parce que musique kalan fana ye fɛn dɔ ye a ma nɔgɔn n kun bɛ n début de la musicalement voilà o kɛra gɛlɛya ni dɔɔni mais comme dans la famille musiciens bɛ yen dɔnkilidalaw bɛ yen olu ye n dɛmɛ voilà ka composition kɛ ka taa studio fana na ka enregistrement kɛ voilà la famille m'a beaucoup aidé quoi d'accord Batoma dɛmɛna a somɔgɔw de fɛ kosɛbɛ o kɔfɛ dɛmɛba wɛrɛ tɛ i hakili bɛ min na n'i bɛ se ka min fɔ ni jɛmukan in kɔnɔ ka d'a kan an filɛlen don Mali fan bɛɛ fɛ i kanubaw de ɲɛ b'i la i kanubaw bɛna nin partager wa u bɛna dɔn k'a fɔ ja Batoma hakili b'an na u bɛna dɔn fana k'a fɔ u ye baara min kɛ Batoma ye Batoma y'a dɔn bon ne ka album fɔlɔ ni mɔgɔ kelen ma baara kɛ n y'a kɛ studio caman na bon n yalayalala dɔɔni quoi studio la ka dɔ kɛ yan ka dɔ kɛ yen fɛ ka kɛ studio caman na dɔ kɛ Salif Keita ka studio la dɔ kɛ ni Vieux Paris fana ye bon n ye dɔ kɛ un peu partout quoi ka dɔ kɛ Sidiki Jabate fana ka studio la album kɔnɔna morceau ye joli il y avait 8 titres titre shaking o de b'a kɔnɔ i bɛ se k'an hakili lajigin dɔ la wa awɔ morceau min yɛrɛ y'a to ni n dɔnna kosɛbɛ o de kɛra n jatigimuso fasa ye fɛn na faransi n jatigimuso dɔ bɛ yen n'a jɛra a kɛra o fasa ye
D'accord. O de y'a to yankala kosɛbɛ. O de y'a to a ɲɛnama baya ɲɛnama ɲɛnama baya fo fana ɲɛnama fo fana la a ɲɛnama baya ɲɛnanema a ɲɛnama baya fo fana ɲɛnama fo fana la. An b'a fo Fransikaw fɛ ni a tulo bɛ an kana hali n'a tulo t'an kana kɔfɛ a bɛ na ni jaabi sɔrɔ kɔfɛ k'a yira Ala k'a fɔ a ka jelimuso bɛ an ka plateau ba in ale sanfɛ ni waati in na Batoma Jali Kuyate ka bɔ Paris ka bɔ Amérique ka bɔ hali Chine ka bɔ Dubai nka an bɔ ka bɔ Londres donc an tɛ se k'a bɛɛ fɔ ka d'a kan Batoma yalala kojugu nka an da bɛna se nin bɛɛ ma ni Ala sɔnna ma an da bɛna se nin bɛɛ ma jɛmukan kɔnɔ Batoma i ka album kɔnɔ an bɛ i ka titre dɔ lamɛn o titre min kɔnɔ i b'a fɔ ko jeliya jeliya sani an ka titre in lamɛn mun bɛ e fɛ ka fɔ Mali jeliw bɛɛ ye min bɛ ne fɛ k'a fɔ Mali jeliw bɛɛ ye an ka jeliya minɛ an bolo fila la parce que jeliya ye an ka danbe kɔrɔ de jeliya man ka tɛ ka tunu cogo si la parce que foyi tɛ dilan bi diɲɛ kɔnɔ ni jeliw tɛ hali ni kɛlɛ bɛ dugu kɔnɔ walima n'a fɔra ko hɔrɔnw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na n'u ye sigi ka fɔ kɛ n'u ma bɛn a la jeliw de bɛ wele ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛla la u ka bɛn hali ni kɛlɛ bɛ dugu ni dugu cɛ donc jeliya ye fɛn ba de ala dan o yɛrɛ dɔrɔn ma jeliya ye fɛn ba ye. D'accord. An k'an banban jeliya ma halisa jeliya kana tunu. D'accord. Kɔrɔba jeliya nafa ka bon kosɛbɛ an ka société la. Ala dan an bɛ kuma min kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la furu sira min an b'a tagama nin bɛɛ ye jeliya nafa dɔ ye. D'accord. Ok an bɛ taa technicien fan fɛ Batoma Jeli Kuyate a ka titre min bɛ ko jeliya an bɛna o lamɛn an ba minnu fana tulo bɛ n kana halisa an b'a ɲini aw fɛ a ka nɛgɛjuru labɛn ka bila inshallah an bɛna kuma di aw yɛrɛ fana ma ɲininkali ma kɛ aw fɛ ka tɛnku Batoma na walima nisɔndiya min ma kɛ aw la ni jɛmukan ye ale kɔnɔna na. Kuyate bɔra jeliw la a yɛrɛ fana ngaraba ye bi an b'a ɲini Ala fɛ halisa Ala ka sankɔrɔtaw di amina yarabi i ka nin titre jeliya yalima Batoma ye a kanu cogo di ka i hakili to a siya la k'a kɛ dɔnkili ka don a ka album kɔnɔ. Bon n ye jeliya kɛ parce que n y'a fɔ cogoya min na jeliya nafa ka bon kojugu jeliya nafa ka bon dɛ jeliw bɛ baaraba de la donc an m'an cɛsiri halisa jeliya fɛ jeliya kana tunu. D'accord. I n'a fɔ ni n y'a fɔ cogoya min na ni kɛlɛ bɛ yen ni furu bɛ yen ni jiginni kɛra foyi tɛ se ka kɛ ni jeliw t'a la. D'accord.
jeliw de bɛ kow ja i yɛrɛ b'a kalama. Ça y a pas de problème. D'accord. I bɔra ka album kelen labɛn. Dieu merci i ye chance sɔrɔ. Album a bɛ ka lamɛn fan bɛɛ fɛ. Europe fara an yɛrɛw fɛ farafinna kan. A bɛ ka lamɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ. A diyara kosɛbɛ ne yɛrɛ a lamɛn. Vraiment baara kɛra a kɔnɔ kosɛbɛ. Mais i bɔra k'a fɔ an ka jɛmukan daminɛ na k'a fɔ e Batoma Jeli Kuyate i ka idole ye Batoma Sisoko de n'est-ce pas? Yalima i ye chance sɔrɔ ka se ka featuring dɔ kɛ ni a ya? Non. Ma o chance sɔrɔ. Ma laɲini fana. Comme une cousine do c'est la famille mo chance sɔrɔ ma a ɲina fɛ fɔlɔ vraiment. Voilà. D'accord. Mais a ka di Batoma don nataw la. Nka idole yɛrɛ o ye Salif Keita de. D'accord. Salif Keita. Ok, il y a pas de problème. Inch'Allah. Batoma bi maa caman ye an ɲininka k'a fɔ u bɛ Batoma ye Facebook sanfɛ jaw sanfɛ fan bɛɛ fɛ bɔlɔlɔsiraw kan Batoma sisan bɛ joli la ɲina? An tɛ bɔ o kan. Sabu an y'a fɔ an t'a fɛ ka tɛmɛ foyi kan yan donc i b'a sɔrɔ la k'a fɔ maa caman sigilen don sisan u bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ k'a fɔ ko yalima denmisɛnnin don walima maakɔrɔ don donc nin b'a to fana u b'u yɛrɛ retrouver inchallah. D'accord. Ne tila k'a fɔ an mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ la. Inchallah. Yalima Batoma ye école kɛ tari Batoma ye kalan dɔ kɛ yan? Ne ye kalan kɛ. Ne ye kalan kɛ yɛrɛ. I n'a fɔ? N ye kalan kɛ ka diplôme sɔrɔ tout ça. Mais n ye kalan dɔ kɛ yan ka taa dɔ kɛ Paris fana. I ye école kɛ tari Medersa? N ye école yɛrɛ de kɛ. I ye école de kɛ. D'accord. I y'a kɛ filière jumɛnw na? N ye école kɛ yɛrɛ de. N ye école kɛ. Mais n dana niveau min na Paris ni y'o fɔ yan a tɛna se ka faamuya quoi. Sinon n ye école kɛ. Ok. Bi an kɔni ɲɛ bɛ Batoma na a bɛ yaala fan bɛɛ fɛ. Dɔnkilida kɔfɛ. Jelimuso intellectuel ani jelimuso international. Dɔnkilida kɔfɛ Batoma bɛ baara jumɛn kɛ? Bon dɔnkilida kɔfɛ n bɛ baara kɛ n bɛ cours di denmisɛnninw ma Paris. N b'o kɛ ka fara n ka musique kan. D'accord. Tubabuden minnu wolola yen n'u t'an ka fɛnw coutume dɔn donc n bɛ an ka fɛn an ka coutume yir'u la quoi. D'accord. Traditionnel yir'u la. Ka culture la voilà culture yir'u la. Europe jamana kan. Kɔrɔ b'a jira Batoma ye waatinin kɛ école karamɔgɔya la. Voilà c'est ça. Ok. Mais bi est-ce que Batoma y'a kanu ka kɛ école karamɔgɔ ye? Bon ne yɛrɛ ye kalandenya kɛ o ne ye kalandenya kɛ. N taara professionnel dɔ tun bɛ yen o tun bɛ cours di yan cours d'échange di yan. Donc n bɛ technique dɔw bɛ n bolo oui mais pour le moment n ma fɛn fɔlɔ k'a ye définitivement quoi. Ok. Voilà ni n baarakɛ ɲɔgɔn dɔnkilida ɲɔgɔn dɔ artiste ɲɔgɔn dɔ de y'a proposé n ye n ko ok n ko pourquoi pas en tant que artiste fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ donc n y'a accepté k'a kɛ. D'accord. A sɔrɔla ten de. D'accord. An bɛ chance ɲini Ala fɛ halisa Ala ka baara ɲuman di i ma. Amina yarabi. O kɔfɛ Batoma yalima ka fɔ i furulen don wa? O fana bɛɛ bɛ jaabi yan. A kunpan bɛ maaw la mɔgɔ t'a dɔn n'i bɔra yan ni cɛ t'i bolo n'i bɛna cɛ sɔrɔ hali ni i cɛ b'i bolo i cɛ bɛna sigi a b'i filɛ sisan a yɛrɛ fana bɛ nisɔndiya a bɛna a da la k'a fɔ ko jɔn ko Ala furumuso b'a fɛ wa furumuso bɛ k'a tanu plateau kan. Ayi n ma furu fɔlɔ. D'accord. N kɔni furu kɛ ka tɛmɛ mais actuellement ma furu fɔlɔ. Ok Ala ka furu nɔgɔya i ye. Amina. Inchallah yarabi. An bɛna Batoma Jeli Kuyate an bɛna ka titre filanan lamɛn ka Carrefour musical ale kɔnɔna na jɛmukan min ni ale bɛ labɛn ka lase Savoir Media ale sanfɛ araba o araba nɛgɛ kanɲɛ 16 ka na bila nɛgɛ kanɲɛ 17 la jɛmukan in kɔnɔ an bɛ wele bila artistes ma donc an ka cantiribɔlaw maa caman bɛ a la art domaine kɔnɔna na donc a ka di an ye maliyɛnw ka se k'u lakodɔn talent bɛ maa caman de la nka u dogolen don maliyɛnw tɛ k'u lakodɔn gɛlɛya bɛ u da la donc ni plateau in bɛ kɛ sababu ye olu fana bɛ se ka lakodɔn cogo min na. surtout an minnu sigilen ti yan a ma nɔgɔn. Oui. Donc an bɛ a ɲini dɛmɛbaw fana fɛ sponsor minnu tulo bɛ an kana u ka jɛmukan in kɔkɔrɔma don kosɛbɛ an bɛna i ka titre filanan min lamɛn o ye furu ani kanu ye furu ani kanu. O fana o ye n dɛmɛ kosɛbɛ n ka morceau diyara mɔgɔw ye. D'accord.
ankila ibse ka écran lagɛ dɔɔni donc o ja de bɛ ka tɛmɛ écran kan o bɛ batoma yɛrɛ hakili la jigi mun na furu ni kanu bon ne ka dɔnkiliw en général me conseil de di ka caya me conseil di mɔgɔw ma me ko de fɔ n ko an bɛ duniyatigɛ yɔrɔ min na sisan jagoya furu banna mariage par intérêt banna mɔgɔ bɛ furu mɔgɔ de ma i ni mun ye min kanu i ni mun ka di min ye mɔgɔ min ka di ye diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ furu de ma me ko de fɔ dɔnkili kɔnɔ jarabi dɔnkili de don dɔrɔn mais en même temps je donne des conseils aux gens. D'accord. Donc an bɛ sira di technicien ma n'a sɔrɔ labɛnw sabatilen don an bɛ jɛ ka dɔnkili in lamɛn dɔɔni ɲɔgɔn fɛ inshallah. Inshallah. ani kanto ni ye Batoma Jeli Kuyate ale ka titre dɔ ye min ni an yɛrɛw y'a a sama ka bɔ a ka album kɔnɔna na. Batoma an bɔra ka i ka clip lamɛn an ɲɛ bɛ i ka clip ja fana na. Batoma bɛ se k'a fɔ an ye ni clip kɛra san jumɛn? Ni clip kɛra 2016 2016 2017 cɛla la. A kɛra Mali kɔnɔ tari a kɛra Mali la yan. Ok, d'accord. Batoma clip baara ma nɔgɔn kosɛbɛ. A ma nɔgɔn. Ni dɛmɛba t'i la. I ye dɛmɛ sɔrɔ ka se ka clip in labɛn yan? Non, n yɛrɛ de y'a financé. I yɛrɛ de y'a bɛɛ financé. Mais i ma dɛmɛ ɲini mɔgɔw fɛ fana. Par exemple, producteur baden de bɛ yen minnu bɛ artistes dɛmɛ. Ma caman bɛ bibi na u ka baara bɛɛlen don o ma yalima Batoma sera olu dɔ ma? Ayi, ma se olu dɔ ma mais n ka album fɔlɔ la n sera olu dɔ ma n'olu dɔw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ok. Batoma bɛ se ka jatigi jumɛn fɔ an ye bi? Jatigi min bɛ Batoma bolo ni a ye kobaw kɛ a ye
bi ni Batoma yɛrɛ bɛ da ka waso ni a ye ka da kan Batoma ye jeli ye a bɔra jeli du kɔnɔ wa a bɛ jeliya sira kan ka fara kan tuguni a bɛ artisiya sira fana kan n'o ye musique traditionnelle ye donc o tɛ se ka kɛ ni jatigi ɲɛnama dɔ t'i la donc e bɛ se ka i jatigi jumɛnw fɔ an ka nin plateau in kan an ka profiter ka foli bila a la ni jɛmukan ye ale kɔnɔna na. Ni ye ɲininko la o diyara ye ne jatigiw ka ca dɛ n jatigiw ka ca mais n bɛna di damadɔni tɔgɔ fɔ Baya Fofana b'a la i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na n ye n ka morceau dɔ dédié min ye ale b'a la Alimatu Si b'a la ne jatigiw ka ca yɛrɛ yɛrɛ dɔw bɛ Bamakɔ yan dɔw bɛ Paris fana. D'accord. Tu sais que ni ye tɔgɔ fɔ f'i ka bɛɛ tɔgɔ fɔ après. Ok. Voilà. Il y a pas peur. O kɔrɔ b'a jira jatigi caman de bɛ Batoma bolo minnu bɛ ka Batoma dɛmɛ a ka nin baara in kɔnɔ. Ani n kanubagaw fana an ka fans club bɛ yen. Ok. Batoma an yɛlɛla Facebook kan an y'i ka jaw lajɛ Facebook sanfɛ Savoir et Média techniciens u ye o baaraw sabati. An balila ka fɛn min ye i ni artiste caman photo kɔni bɛɛ bɔlɔlɔsira kan i yɛrɛ ka page kan mais ala ma hinɛ na Nabintu Jakite la an ye i n'a ka ja ye mun tun bɛ i ni Nabintu ni ɲɔgɔn cɛ? Bon ni Nabintu o fɛnba tun t'an ni ɲɔgɔn cɛ mais an ye ɲɔgɔn ye ɲɛnajɛkɛyɔrɔ de la an ye photo ta Nabintu cɛ n'o ye Bertin ye o kɔni n b'o dɔn o ye n ka mɔgɔ ɲɛnamaba ye voilà. Mais i bɛ se ka mun fɔ an ye a kan? Bertin kan non Nabintu kan. Bon tɛ Nabintu dɔn ten kosɛbɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na n y'a dɔn a cɛ ka sira de fɛ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la cɛ y'a présenté n'a ka muso don pourtant n kun t'a kalama yɛrɛ voilà donc n'a ye photo ta o cogoya de la n bɛ cɛ de dɔn. D'accord donc an bɛ a cɛ fo ka tansibila kɛ ka ɲɛsin a yɛrɛ ma ala ka hinɛ a la o kɔfɛ halisa a tora i ka page kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ ni an ka Mali seko ni dɔnko walankataba dɔ ni o bɛ tali kɛ ayiwa min ye député Jawara i ni Jawara ni bɛɛ b'a dɔn Jawara la donc an balila ka i ni ale fana photo ye ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔ yan a dɔlen don kosɛbɛ donc an bɛ photo yira i la i k'i hakili lajigi Batoma k'a fɔ an ye yalima nin kɛra cogo di ani fana relation jumɛn bɛ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ ka se bi na Batoma bɛ artisiw ni ɲɔgɔn cɛ i ni artiste caman ka di yalima k'a fɔ artisiya kɔnɔ bi Batoma ni jɔnw fana bɛ baara la ka fara hakililajigi photo kan inshallah ni an ka surprise ye an ka jɛmukan ye ale kɔnɔna na. Ok bon ni Jawara ye ɲɔgɔn dɔn ni photo taara babɛnba de la n taara concert la comédien dɔw ka spectacle de tun bɛ yen olu ko n ka taa prester n taara heureusement que a fana tun bɛ yen an ye photo ta n'a ye ɲɔgɔn ye 2 fois deuxième fois o kɛra palais de la culture la n bɛ événement dɔ fana na ye a nana fana k'an sɔrɔ yen donc an ye photo ta ka numéro échanger c'est tout sinon fɛn wɛrɛ tɛ yen. D'accord kɔrɔ ayi lien foyi tɛ yen non juste c'est un collègue à moi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fana ɲɛnajɛkɛyɔrɔw la. D'accord Batoma ni artiste jɔnw de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ bi an bɛ don min na Mali la yan? I n'a fɔ cogo jumɛn? I n'a fɔ musique filɛ nin ye a kɔnɔ ka dun kosɛbɛ baara ma kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ la k'a fɔ jɛɲɔgɔn dɔw b'i la teri dɔw b'i la aw yɛrɛ damaw bɛ ɲɔgɔn bilasira baara kɔnɔna na yalima olu dɔw bɛ teriya samana Batoma nɔfɛ? Bon comme n y'a fɔ cogoya min na an yɛrɛ ka so kɔnɔna na musicien ni chanteur bɛ yen donc hali ni n ka produit dilan n b'a yira olu de la o b'a fɔ n ye mais k'a fɔ ko nin teri de bɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la matin midi et soir ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ jeliya hukumu na non o tɛ ne na. D'accord voilà parce que jeliya ko ka dun a ko man nɔgɔn voilà. Ko ka ca Bamako an tɛ sigiyɔrɔ kelen na n bɛ va et vient fana kɛ sinon fɛn tɛ ni mɔgɔ cɛ dɛ mais k'a fɔ ko n bɛ kilanna ou des trucs comme ça a ma nɔgɔn. Batoma ɲɛsinnen don a ka dɔnkilida de ma. Voilà. Ok mais yalima groupe bɛ Batoma bolo wa i ye groupe dɔ sigi sen kan?
groupe inafo musicien wa musicien non ma groupe sigi senga mais musicien be mbolo ya ani parifana ni mogo be musicien comme j'ai dit famille qu'on a déjà donc il dalaw bien quoi ni ko kuyate doron oui beba do e jeli bonda mi OK donc il dalaw be folikelaw be donc ni mogo be mina même balmani sinju wele mina faranka amba ajanyo kompolo batuma album kelembi bolo sugula bi ambi domina mais yalma idilla ka concert la ben mali kono comme mali ko kan idilla ka concert la ben mali ko kan awo mais mali kono amake folo mon concert la ben mali ko kan kera fanjime Paris okra Paris awo concert la ben Paris OK ni concert ke fana Angleterre awo d'accord koroba ira ka fo mali kono amake ba ayi mais ni concert ou kere men to la concert yere to la concert mais akadi batuma dona tawla concert kon ke OK mais est-ce que akadi concert ke dona tawla bon to la concert nya ke mais c'était pas il faut parler de la culture ka Europe nta c'était pas ça mais yen to la fait on maki kon na OK voilà d'accord ikoni ika dongli kadi kusube anye I dongli da kame ika morso kadi onga halsa Savar FM la men ba menum be akun kadi anye ire ba kun ki kan labla halsa ka dongli ficinda kulu nyina fimbo kada kan fana sigile no be kan la men on ba don ka fone nege yusra labla la unana aweka do kan nyinga lu seme ila kana fagao tulama kali sanjona tulama kana fagao tulama kabi sanjona tulama mamituwa babituma mamare bako sanji kana fagao tulama amuruladi tulama mama sosarejo kalute buruni kalaladi tirama ma sosarejo tiram keleke tamadiba tirama maba keleke marifadiba tirama maba kalute joloni kalaladi tirama ma sosarejo tirama niye onkuyi batomani jarala ka do kunga sura ana tumbe sonka o kelenyila ibuke suma samay vraiment batoma ibc donc lila o batoma bibina yalma batoma keme ka projet mum de labé minum besina kelno ka projet mina ben album kura barabe sina ani nga projet clipo nga clipo kura ro fanake ro fana baro besina d'accord koroba ira batoma be ka album flana labé tout à fait ko fe ame sur tourner ko ni fa onya ni baro damna na tari abesina awo baro damne na besina damne na kaba awa damne na OK amena ni ngal to an la me bawbulo kan ngi inshallah bla an la me baw ni en flel baw fana yi minu clubé ana Savar FM ale fien srawkan ani Savar Media ale sanfé minu be kan ga jaw flamba ni no fe ka partager negi sira ka do kene kono awai ka do ode awai ka do minye bisheki ani nani bidur ni fla muga ni fla muga ani fla 84 52 22 22 o yanka negi sira ka do ni kene ale kono kala dana ka fo batoma jeli kuyate ale de be anka plateau bayin ale sanfé bi Savar Media ale bollo sira belejile kan anka chaîne YouTube fran anka page Facebook kan 84 52 22 22 o yanka nege yusra jem kay me nyanama araba nege kanye temps ani woro kana bla nege kanye temps ani wolo flala ka wele blanka artistu man ka seko ni donko wala ngata bawo ina fo bi awru nyi bala batoma jeli kuyate ale be ambulo kro ko do sra fe batoma mbo tigi lage inshallah allo oui somo bedi batu kwete ikakene Mba ale togo kameli kabomi kabo gomagoya togo di alhamdulillah fali kamite ouais amba OK donc ika jilmuso be ambolo kromu mi fe ka fay ouais ko me folibele bata kadi dokela jelima alhamdulillah nakilla rek an kando awo
radio Jekafo Jirikedo. Ah, Fali, ça va. Somo ko ibastila. Amba. Ikanute. Par hasard, je l'ai radio là. Ngo ninye nagajel muso batanti. Wallahi de. Ka police debat ni do donke kanyasi. Ajaranye. Vraiment, merci beaucoup. Et Kanouté. Clipo kuma mi fo. Comme d'habitude mba fi tuba mena. Ah bon. Si adena ne nyafo minki akadini halbi. Ya courage ta kelemo de faire. Ah bon, na la sona. Nous clipo ko parce que là où on est aujourd'hui, la musique ça se vend sur le net. Donc si tel est le cas, oui, ka contrat ni mo ko si ambeto mena comme contrat ba ni clipo de ta ki tokola. Bon clipo de mona wakati temama kedron faut que cadeau fana donde. Oui, c'est vrai. Vraiment ndumba do fana encourager bila. Kala bila. Donc c'est souhaite un bon vent. Merci beaucoup. Il noté. Comme tu as dit, faut initier wele la cadeau ne jem kan ale kenekan ba donc afo baranyondo ngro fana barakanyondo amba wali mado ne registra halsa 84 52 22 22 bishegini nani bidurni fla mugani fla ni ngalbe mamu fe ka tenku batamana walma nso jamimbe awla ne jem kan ale konana inshallah radio savar fm ale fian sroka ane anka bollo sro ulu belejlin kam batuma san ma wara kaddu anka kene konana iya jira ka kuma kono ka fo ibe malini parni nyonche batuma be baraj mena pari yan fauna ani batuma ta voyage baminuna apta muneke bon ne beta voyage bamna en général meta musique au comme de kono meta ina fo mora États-Unis amame ni enregistrement do okay ka clip okay quand album kura barado okay voilà donc à chaque fois nous voyagera mais profiter nga voyage faire quand promo ni enregistrement do okay quand musique barado okay ok c'est comme musique sera de bateau be tan ka segla halsa malini Europe ni nyonche bibina ni donc dakofo atita ni gelawte bato maka donc ni date damene ni biche yelma gelado sera imawa ye gelawdo soro nya fa chugamna fembe bara fen be do ala adamne ka gele adamne manogo voilà donc adamne na ni gele yaw soro promotion gele yaw kumbe ani enregistrement studio là ani clipu bara fen adamne manogo OK voilà donc mais ni de me barabila ça peut aller quoi. OK donc o gele awde me battement dala baraw damenena mais bi abi chukudi bi mesaka for Dieu merci chamankera chamamba OK chamamba kera d'accord conseil men be batoma jeli kuyate bulu ka fo artiste demson yi ani jalu yi malik kono haka ja malik ko kan minu nyebe ana fananka bulu soro kan bon conseil men bulu ka di odi anga jiliam ne ambulo flala mba fonte saka folila OK anga jiliam ne ambulo flala parce que jilia e fembadi jilia e glani ne jilia e nyeni ne jilia e fembili badi donc anga jiliam ne furute ke ni jelute fuite saka ke ni jeluma weli donc anga jiliam ne ambulo flala jilia e fembai d'accord OK negibsira alsa bishiki ani nani bidurni fla muga ani fla radio savar fm avec un flefana savar media ale sanfé 84 52 22 22 uyanka negibsira ka do ni jemkan ale kono kawla dona ka fo batoma jeli kuyate ka bo Paris jelmso ale de be ambulo korean onka bi abe malila batoma jeli kuyate ambalako ko kinyininga yalma ka fo batoma be jamala jere nyananjaw kewa konyo dinkunu walma farankaw yalma batoma ba nyanangaw kewa abo mbake d'accord batoma ma wele mali fanfan abe lasoro mboluke je fais tout mbake ulu be ke sraj men kan batoma jeli kuyate sraj men kan ina fo jalma ni mago be batoma jeli kuyate yere la be teme siraj mewnde kan pour que batoma ka se kana ika keneka ibe mwele
i bɛ n wele. Ok. Yalima k'a fɔ manager bɛ Batoma Jelikuyate bolo ka d'a kan i y'a fɔ k'a fɔ ko album b'i bolo artisiya don a kɔnɔ ka don kosɛbɛ an tɛ fɛn caman dɔn a la nka an bɛ fitinin minnu tɔmɔ an yɛrɛ ka plateau kan yan o ye k'a fɔ baara in a ka ca Ala fɛ ani managerw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa baara ka nɔgɔya ka teliya Batoma ka management bɛ cogo di bi? Awɔ, n ka manager bɛ yen ni n tilala émission daminɛ a laban na n b'a ka numéro di ni mɔgɔ min mako bɛ n na. Ok, y'a pas de problème. Batoma ye delila ka contrat sɔrɔ ka ye wa? Donc da sira kan. Awɔ, delila ka contrat sɔrɔ. I bɛ se ka maaw hakili lajigin a la ka d'a kan an bɛ ka filɛ nin waati in na o b'a to fana don nataw la maa minnu bɛ n'u ɲɛ b'i la olu fana bɛ courage sɔrɔ ka partenariat ɲini ni Batoma ye. N ye contrat sɔrɔ ka taa Angleterre concert la n ye contrat sɔrɔ fana ka taa Normandie. Festival donc me ka Normandie. Il y avait plus de 26 000 personnes. Me ka au bord de la mer Kɛrɛmala de la. Ni o contrat sɔrɔ ka to o kɛ. Donc ni me kɔfɛ me contrat sɔrɔ. Ni bɛ Europe walima ni bɛ jamana wɛrɛw kan. Ni me Europe comme sigilen bɛ yen ne. Ok. Ala me contrat sɔrɔ ni nana yan fana me voyager fana ka taa Mali région na ka concert kɛ. Ok. An b'i fo. Halisa nɛgɛjuru sira 84 52 22 radio Safari FM jɛmukan Carrefour musical aw ka dɔn bi an ka maa welelen o bɛnna Batoma Jelikuyate ma Paris Jelimuso min ni a dɔnkilida kan ka di kosɛbɛ n'ale ko fɔra Europe jamana bɛɛ lajɛlen b'a dɔn sabu ale ye Europe bɛɛ don ɲɔgɔn na nka bi a bɛ Mali la yan an bɛ don min ko bi a dɔnkilida kan ka di kosɛbɛ an yɛrɛ bɔra k'a ka morceau dɔw lamɛn vraiment tɛgɛrɛ kan ka fɔ a kun inshallah don nataw la fana ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ Batoma Jelikuyate an bɛna wele bila ma don nataw la jɛmukan nataw kɔnɔ nka halisa ɲininkali bɛ an minnu fɛ ka tɛnkun Batoma Jelikuyate la walima k'aw ka nisɔndiya jira a la an ka nɛgɛjuru sira o de ye 84 52 22 84 52 22 22 Batoma Jelikuyate an bɛna i ka titre wɛrɛ lamɛn i ko titre ma ko Nasumbu o kɔrɔ di Daminɛ cɛ fo bɛɛ fana ka fɔ a bɛɛ t'o kɔrɔ dɔn. D'accord. Nasumbu na bizu kɛnɛ kɛ. Ok ni ko Nasumbu mɔgɔ caman t'a kɔrɔ dɔn mais ni Batoma kun sera k'a walawala an ye inshallah o de tun bɛ diya an ye i n'a fɔ mɔgɔ caman bɔra k'a faamuya sisan an bɛ taa technicien fan fɛ an bɛ jɛ k'a lamɛn Savoir FM ale ni Savoir Media ale sanfɛ ni waati in na. Anka tuma tɔ man ca minɛn kɔnɔna na Carrefour musical bi ni Batoma Jelikuyate bɛ an bolokɔrɔ aw ka dɔn Paris Jelimuso an ka kuru min ɲini ka se sɛ ma Batoma Jelikuyate ladilikan jumɛn de bɛ e bolo ka di i baarakɛɲɔgɔnw ma artistes jeliw i baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ladilikan jumɛn bɛ e bolo bi ka di u bɛɛ lajɛlen ma?
ladilikan min bɛ ne bolo k'a di bɛɛ ma o de ye bɛn ye bɛn awɔ parce que ni bɛn tɛ ko o ko la a man di voilà o de ye bɛn ye n'an ka jeliya minɛ halisa an bolo fila la voilà kɛlɛ min bɛ kɔrɔn fɛ kɔrɔfɔ kɛlɛ n bɛ dugawu fana kɛ ala k'a ban ala ka maliyɛnw bɛɛ kan bɛɛ kelen ma yarabi ami o kɔfɛ i ka dakuruɲɛ kuncɛw ni plateau in kan n bɛ arajo baarakɛla bɛɛ fo a diyara n ye n bɛ arajo baarakɛla bɛɛ fo ka technicien fo ka e yɛrɛ fo i ka invitation na inchallah merci beaucoup i Danbele ala k'an to ɲɔgɔn ye a diyara kosɛbɛ kɔfɛ n y'i sɔrɔ n terikɛ min fana sababu la n'o ye Abdelsi ye n ka foli b'a fana ye n'i y'a mɛn jɔnni kunnadi sababu ɲuman ale fana bɛ n dɛmɛ kosɛbɛ n'a y'a ka a ka association min b'a bolo n'a o spectacle organisé Cotonnade a bɛ n wele n'a delila ka taa Kita concert la donc n'a ka fɛn bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a ye n sɔrɔ Mali kɔnɔ yan kɔni a bɛ n wele a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ n wele n bɛ taa ne de fana y'ale ka jelimuso ye an yɛrɛ ka foli bɛ a ye ko n b'a fɔ kosɛbɛ k'a sipulɔ i tun y'a fɔ baro kɔnɔ k'a fɔ ni maa min bɛ Batɔma Jeli Kuyate la yalima k'a fɔ hakilina jiginna Batɔma bɛ sɔrɔ cogo di na numéro di n ka manager ka numéro di inchallah donc aw ladonna k'a fɔ sɔgɔmɛ radio Safari FM na bi an ka dɔgɔkun maa welele o tun bɛnna Batɔma Jeli Kuyate ma inchallah an bɛna kanbɛda di a ma sɔɔni nka jɛmukan kɔfɛ an minnu mago bɛ Batɔma Jeli Kuyate la ni aw b'a fɛ ka kibaruya sɔrɔ an mago bɛ a la kɔɲɔ na denkun a n'a ɲɔgɔnna caman walima aw yɛrɛw b'a fɛ k'a ye a bɛna nɛgɛjurusira min labila a bɛ wele kɛ o kan inchallah 76 36 19 76 36 19 18 aw minnu tulo bɛ an kana aw mago bɛ Batɔma Jeli Kuyate la jɛmukan kɔfɛ a b'a wele 76 36 19 18 o ye nɛgɛjurusira ye ka se ka a lasɔrɔ o ye a ka manager ka nɛgɛjurusira ye donc Batɔma yɛrɛ bɛna an bilasira ka bɔ ni dɔnkili duman dɔ ye a bɛna a kan labila k'a ɲini an baw fɛ jɔkun wɛrɛ aw k'aw sɔgɔlen to radio Safari FM ani Safari Media ale la inchallah an bɛna belebele dɔ fana wele ka na an ka plateau ba in ale sanfɛ n'o ye Carrefour musical ye awa i ka dɔ bi ni an ka maa welelen kun ye Batɔma Jeli Kuyate an bɛ dugawu kɛ a ye denmisɛnnin don ala ka a simaya dɔnkilidakan min bɛ a da an bɛ courage ɲini a fɛ k'a ɲini kanubaw ani dɛmɛbaw fana fɛ u ka kɔkɔrɔma don kosɛbɛ a ka baara kɔnɔ yaasa anw maliyɛnw i ka dɔn an kun kɔrɔ bɛ se ka taa ni a ye Europe jamana ale kan cogo min na kumaso kɔnɔ ka ɲininkaliw tɛnkun aw denkɛ n'aw balimakɛ Siri Danbele Sidney Muso k'a fɔ ka jaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Dramane a jire nɛgɛw kɛrɛfɛ kun bɛ Kalu Mangasuba bolo an b'a fɔ aw ye ala ka jɔ a kun ja haile jama wɛrɛ wɛrɛ ko haile jama wɛrɛ wɛrɛ ko sarango si sarankɛ jama wɛrɛ wɛrɛ yɛrɛ naani sarankɛ jama wɛrɛ wɛrɛ ko barere sarankɛ jama wɛrɛ wɛrɛ ko molidi kɛlɛ kɛ a ma jali denu kɛlɛ alimami di kɛlɛ kɛ a ma funɛ denu kɛlɛ ko molidi kɛlɛ kɛ a ma jɔnba denu kɛlɛ alimami di kɛlɛ kɛ a ma numu denu kɛlɛ ko n ka kɔɲɔbɔ n ka mun bɛ kɔɲɔbɔ la kɔɲɔbɔ saba ye kɛmɛ burama ale fɛ yɔrɔni mariyama sire a bɛ jugu fa. Carrefour musical bɛ kanbɛ da di aw ma jɔ kun wɛrɛ. I'm Fatama.